Eyo ni ɲininkali fɔlɔ min kɛra to sɔrɔ kunu ɲininkali min jaabira o question de bɛ yen k'a fɔ ko ciden ko ni sali wɛrɛla ye sali wɛrɛ i ka dumuni mina b'i bolo la kana sagi fo i k'i ka hajo k'a la hadisa ɲabora ta ka hadisa de إذا سمع أحدكم النداء والإناء على يده فلا يدعه حتى يقضي حاجته منه hadisa ɲinnin de hadisa sahalen do fana ciden ko na dola kelenye salli wele kamme minan bi bolola kana minan yin shiga abada fo i k'i ka hajo i ka mako min b'a la i k'o bɔ a la maana minan b'i bolo dumuni b'a la ka taa i da la ubiyɛn minan b'i bolo ji b'a la ka taa i da la salli welela ye salli wele damina min ye salatu bɔla ye kana minan in sagi abada ka sigi e k'i fo i k'i ka hajo bɔ a la ni dumuni do i k'a dun ni mini do i k'a min hadisa in ye nin de bon dɔɔni kɛbaaw ko ni hadisa baara bɛ kɛ n'a ye lahala fula dɔw la kelen de la lahala fɔlɔ laɲini bɛ kɛ de salli welela min ni ale tɛ wagati yɛrɛ haqiqa dɔn a bɛ jateminɛ de kɛ dɔrɔn ka salli wele komi mɔgɔ caman ka salatu bɔ a tɛ komi a bɛ salatu bɔ ko a ye fajiri kɛnɛ yɛrɛ de cilen ɲɛ mantɔrɔ de b'a bolo a bɛ salatu bɔ n'a ka mantɔrɔ jate de ou bien application minnu b'a bolo a bɛ olu de jateminɛ ka salatu bɔ u ko hadisa in lahala fura a bɛ bila nin de ka salli welela min n'ale bɛ jateminɛ de kɛ ka salli wele mɛ dankaniya t'a bolo ko fajiri kɛnɛ cira ko hadisa in laɲini bɛ kɛ o salli welela suguw de n'a ye salli wele dankaniya tɛ ko wagati sera ale yɛrɛ jateminɛ dɔ de kɛ dɔrɔn ka salli wele ka n'i ka dumuni bila maana i ka dumuni mina min bɛ bolo ka t'i da la kana sagi i ka dumuni dun nin ye lahala fɔlɔ ye ou bien lahala filanan ni salli welela ye salli wele minan bɛ e bolo ka taa i da la min b'i bolo kaba ka taa i da la i dusukun dir'o la o la hadamaden dusukun dir'o la min na silamɛ sariya ye nɔgɔya di i k'o dun ji filen b'i bolo ji bɛ ka t'i da la salli welela ye salli damina yala o ji min bɛ ji filen na i bolo ka t'i da na dusukun dir'o la ou bien a ma dir'o la i dusukun dir'o la ni dusukun dir'o la silamɛ sariya ye nɔgɔya di o min ou bien lɔgɔma bɛ e bolo i bolo la ka taa i da la salli welela ye salli damina lɔgɔma min b'i bolo i dusukun dir'o la o lɔgɔma la bon donc silamɛ sariya ye nɔgɔya di kana o lɔgɔma in sagi o dun donc ko hadisa laɲini bɛ bila nin fila dɔw la kelen de kan mais ibn baji ko ni nin dɔw la kelen fila tɛ ni salli welela min kɔni a bɛ wagati de dɔn ni ale kɔni ye salatu bɔ dɔrɔn dankaniya de bɛ ko fajiri kɛnɛ de cira ko wagati de sera a ko ni o salli welela sugu ye salli wele i yɛrɛ minɛ ka bɔ dumuni la min b'i bolo kana dun i yɛrɛ minɛ ka bɔ dumuni la salli welela n'ale bɛ salli wele dankaniya de ka ko wagati sera n'o ye salli wele i yɛrɛ minɛ donc hadisa in bɛ bila fila de kan salli welela min bɛ jateminɛ de kɛ dankaniya t'a bolo ko wagati sera ni o ye salli wele i ka dumuni min b'i bolo i ka minɛn min b'i bolo i ka mako bɔ o la ou bien salli welela ye salli wele donc e ka minɛn min b'i bolo ka t'i da la i dusukun dir'o la nɔgɔya dir'i ma i k'o dun mais ni salli welela ye salli wele ko farji kɛnɛ de cira dankaniya kan yɛrɛ kɔlɔsi bɛ min na dumuni t'o ye u ye ne hadisa jaabi nin cogo de la bon ni nye ɲininkali min kɛ dɔrɔn kunna nye ɲininkali min jaabi ni mɔgɔ min nana nafila la hakɛ dɔ taara k'i da y'a dɔn nafila ka ca la jamana in bɛ 13 de sali misali la e bɛna fula tɛmɛna
fula tara ka eda an ko ni tarawihi banna ibe se ka sara bo ko ni wotiri salli alimamin no fe ibe se ka salli wotiri kofe ibe se ka salli wotiri kofe ni wotiri salli fula min tora fula sallira ciden ko wotiri fula de te e wasu kelen kono me ciden ma fo wotiri kofe mo kana sallo ma fo moy wotiri fula de te su kelen kono me ciden ma fo wotiri sallilen kofe mo kana salli o ma fo odi ato doni ko ko ni mo mi wotiri salli alimamin no fe su to la ibe se kan nafila ke meite saga wotiri ne ke be to ka fula de salli ka salamu bila misali la tile wotiri tile salli wotiri e futuri kofe futuri ye tile fila salli ka wotiri de futuri kofe be fula salli futuri kofe be futuri kofe fula salli donc wotiri in kofe de ika tarawih la ika nafila ra fula min taraki da ibu salli bo ko jamana do be ko be kalo woroke ko be kalo woroke dibila ko be kalo woroke o be tileye wolu ka sunco nu ka sali to be togodi a jamana do be kalo woro o be tileye kalo woro o te tileye wolu ka sali to nu ka sunco be togodi doni ke ba o yen nonun ka sali to anu sunco ta dajjali ka hadisa indila tuma mi ciden ko ni dajjali jigina abettile bi nani ke dugu koloka aka dondo be o be ko men ka sankele aka dondo be o be ko men ka kalo kele aka dondo be o be ko men ka dogoku aka don to nan ka don to ye kele seba o ye ciden yin ka o ko dajjali ka dommi ne abe ko men an ka sankele yala don kele ka bato salli ba an wasa wala ci don kolla duru lahu khadrahu ako au ka sankele bato aya jate mina aka laku dajjali ka don kele inade abaka sankele bato jate mina purun ka labbe ka be ka ku don kele in kono de sino don kelen ka bato ta wasa wala de aka sankele bato mumembe aba be jate mina ka beke don kelen kono wala dori ko ko dit mo munu ni tilete ye kalu woro min no to tileye uni jamana munun kaso ni tile be ye wala o bo ka salli eru anu ka sungalo suni o bata o jamana de la uni jamana min kaso ni tile be bo jamana la ubo o ka jamana ka salli eru de takabara kenuye o ka jamana ko kele sungalo salli la fana uni jamana munun kaso sungalo ye ulu ye kalo minye ube o kalo de jate mina o ka jamana la kaso tile ewa sun ewa suguri wakati ani sun tile wakati uni jamana min kasuru ulu be suguri dunke wakati me anu be suntige wakati me ubode jate mina kabara ke no ka jamana ko faqduru lahu qadrahu donc doni ke ba ye min fon nin jamana sugu o ya kakola ka kirila o yaninde ubu ka salli eru anu ka suguri du eru anu ka suntige eru anu ka sungalo suni ubata uni jamana min kasuru ubata o jamana de ka wakati wala kabara ke na wallahu alam min masaila ko dode do ko patron de do bo suntige wakati alebe suntige de di mogoma ka mogo suntige aye mogo de do tabarala bo o ka suntige in sarabe mogo la ka tila mogo ni nyokonje bo ko tigi min be suntige nunu tila
ko safo wakati abe safo sallini almamini jama be safo sallu nofe ko me ate nafila ke ko ya nyinin ka ko munna ete nafila ke ko ako alebe suntige nunun tilali de la ko alebe suntige untilali minna ko baraje ka bon nafila donc an koni be min fonni na a baraje ka bon nafila baraje man bon nafila te sika kuma o yorolka mais atigi ni be se ka ko fula in fara ɲɔgɔn kan i ka nafila kɛ ni sera ka mɔgɔ minnu sarabe b'u sarabe o de ka ɲi sunkalo ye tereti kalo de yala ni ɲinan ka nafila taara ka e da san wɛrɛ sunkalo bi sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ i b'a ɲɔgɔnna sɔrɔ i tɔgɔ dɔn lelatiri kadiri ɲinini fana de dɔn an bɛ min fɔ a tigi ye i ka nafila sallila in kɔfɛ i sera ka mɔgɔ hakɛ min sarabe o baraji wasa b'o la bon ko olu bɛ wari falen de kɛ lajinɛ ani mali ni ɲɔgɔn cɛ bon ko ni lajinɛ kan min bɛna yan u bɛ sefa d'a ma ko n'a nana a bɛ sefa in falen yan o de tɛ k'a kɛ mun ye a bɛ lajinɛ wari di min bɛ lajinɛ o de bɛ sefa di ale ma bon ale bɛ lajinɛ wari in ta yira ya yɔrɔ cogo di ma ka taa di a tigi ma m'o de faamu bon a ka ɲininkali ma faamu sɔrɔ a la kosɛbɛ ko dɔ de ko olu bɛ wari falen la olu bɛ sefa di lajinɛ kama n'a bɛ bɔ lajinɛ k'olu bɛ sefa de d'a ma mais n'a nana a bɛ lajinɛ wari ta ka taa n'a ye olu fɛ m'o de faamu lajinɛ wari tɛ yan ma se ka o de faamu ala kulli hali n bɛ ɲininkali min jaabi wari falen la ka wari ninnu falen ɲɔgɔn ye ni wariw tɛ kelen ye a bɛ se k'u falen ɲɔgɔn ye k'u caya mais min ye ne bɛ n ta di o kɔfɛ dɛ e fana bɛ e ta ɲini ka na di ne ma o tɛ bɛn ciden ko ija aktarafatil ajinas fa biyu kaifa situm ija kana yaddan bi yaddi a ko ni nɔniyaw bɔra ɲɔgɔn kɔrɔ a y'u fɛɛrɛ ɲɔgɔn ma cogo min y'aw diya a bɛ se k'o caya ɲɔgɔn ye mais a ka kɛ bolo ni bolo ni e ye ni falen de don e ye sefa d'a ma yɔrɔ min dɔrɔn ale fana kɛ ka lajinɛ wari di ma nin de yaddan bi yaddi ne e sefa d'a ma e bɛ sefa da ale ma ko a ka wari falen ye de ale bɛ ka sefa mina ko fere ale bɛ taa e ka lajinɛ wari di ma a ma kɛ bolo ni bolo nin tɛ bɛn sinon ka masala ye ma se ka faamu kosɛbɛ waaleykum salaam nin ka ɲininkali laɲini bɛ min kan ko ni mɔgɔ n'i bɛ sali i ka sali o sali u bɛ ten turule duguma i bɛ ka duwawu fɔ ala ye makona ko min b'i la i b'a yira ala la ka duwawu fɔ bɛ cogo di baasi t'o la ciden ko an sujudi a ko jɔn ni ala ka surun i sujudu to de a ye duwawu caya ka ka ala b'aw jaabi i sujudi to i bɛ se ka duwawu kɛ i ka tahiya laban abdullahi bin masudu ka hadisa la ciden ko tahiya laban a ko n'i y'i ka tahiya kɛ o kɔfɛ duwawu ka di ye i k'a fɔ ye i ka tahiya laban donc mɔgɔ ka tahiya laban i bɛ se ka duwawu fɔ i ka sujudu la hamina ko minnu b'u la i bɛ se ka duwawu kɛ n'u ye baasi t'o la dɔnnikɛbaw ko hali n'i tɛ se ka min fɔ arabu kan na farada dɔ nafila dɔ a dagara i k'a fɔ i ka kan na baasi t'o la ni tɛn bɛ duguma i ka tahiya laban
bo hadisa min nana ko ewa suntigela baraji min fora suntigela kunu ye mogo folo min ka dumuni durewa sebo ni nyinin kali sugu chaman sunse tunte sebo bolo nimbe bayira hada madew an mirina ni takallufu bambolo kojugu ciden ko de doro man fatara sa'iman falahu mislu ajrihi غير أنه لا ينقص من أجر الصائم شيء ciden ko ni mogo min ye sunbaga ka suntigɛ a bɛ baraji sɔrɔ a ka baraji ɲɔgɔnna bɛ sɛbɛn sunbaga in ka baraji tɛ nagasi fana a ka baraji dafalen b'a bolo ni e min kɛra sababu ka suntigɛ o baraji ɲɔgɔnna bɛ di e ma sɛwul sira bontɛmɛ ko nin suntigɛ laɲinɛ mun ye k'a la dumuni k'a la fa ko n'i ye mɔgɔ fɔlɔ min ka dumuni don mun don ni mɔgɔ ye a kɛra ye ka fɔlɔ dumuni don a kɛra a ma fɔlɔ ka dan n'i ka dumuni kɔni donna sunbaga y'a don dɔrɔn baraji bɛ sunbaga ka baraji bɛ d'i ma waaleykum salaam bon ko ni mɔgɔ min tɛ so ko ni bana kɛra sababu a tɛ se ka so a ka kɔrɔ a bɛ lɛtɛrɛ kadiri ɲini cogo di a bɛ lɛtɛrɛ ka ɲini salli ye kɛ hari i bɛ farada sallu min kɛ i bɛ duwawu minnu kɛ i bɛ jikuru minnu kɛ i bɛ kuranakala minnu kɛ i bɛ sarakati minnu kɛ i bɛ ɲumanya minnu kɛ a bɛɛ lɛtɛrɛ kadiri ɲinini ye bon ko n'olu ye sun tigɛ u bɛ futuru sali so kɔnɔ u b'u ka tarawih kɛ so kɔnɔ bon n'a y'a sɔrɔ ni misiri ka surun mɔgɔ ye cɛw de ni baaligu de don n'a ni misiri ka surun aw ka taa misiri la ka taa futuru sali misiri la safo a ye taa safo sali misiri la a ka ka nafila kɛ misiri la mais n'a y'a dɔn ko cɛkɔrɔba ka ca du kɔnɔ muso ka ca du kɔnɔ denmisɛnninw ka ca du kɔnɔ u bɛɛ tɛ se ka bɔ ka taa nafila sali yɔrɔ la misiri kɔnɔ aw cɛ minnu ye baaligu ye safo sali ye farda de a ye na o sali misiri kɔnɔ alimami nɔfɛ n'a ye a y'a ka safo sali a bɛ sagi ka taa so kɔnɔ ka sali ni jama fana ye a bɛ tɛmɛ u ye ka safo sali n'u ye e sagira safo min kan safo bɛ kɔnte bolo nafila ye e ka jama min b'i nɔfɛ a bɛ kɔnte olu bolo farda ye o kɔfɛ i bɛ nafila kɛ n'u ye maaju tun bɛ a kɛ nin cogo la ciden tile la o bɛ ka jɛ ɲɔgɔn ye ko alimami min ka fini bɛ jigin alikabakuru fura duguma u b'o jɛ ɲɔgɔnya cogo di alimami sugu n'i bɛ se ka kɔnɔnandiya k'a ye i kɛlen n'a kɛlɛ to ka waaju i ka kɔnɔnandiya k'a ye i ka bilasira i kɛlen n'a kɛlɛ ni o ma ɲɛ jama min bɛ misiri kɔnɔ n'u bɛ sali mɔgɔ minnu bɛ n'u faamilon de u ni alimami ka surun ou bien ni alimami bɛ ɲɔgɔn kanu ou bien alimami b'u bonya ni karama b'u ni alimami cɛ i bɛ dila olu la k'a fɔ olu ye dugu ma olu ka kuma alimami fɛ olu fana bɛ kuma alimami fɛ a k'a ka finiw bila hakɛ la bon ni nin si ma ɲɛ alimami fini jigilen min filɛ nin ye fasikiya de don kabayira junumu de don a m'a labɔ silamɛya kɔnɔ dɔɔnikɛbagaw bolo fasiki fana sali bɛ saha kɔfɛ mɔgɔ n'a salira a yɛrɛ ye ala b'a ka sali min na sali bɛ saha o kɔfɛ ni sali yɔrɔ wɛrɛ t'e bolo ni alimami wɛrɛ bɛ yen min tilelen don a ka finiw bɛ hakɛ la e n'a ka surun n'i bɛ se ka taa sali o kɔfɛ taa sali o kɔfɛ ni o alimami t'i bolo min fini jigilen don salila kɔfɛ e ka sali sahalen don a ka fini jigili junuw b'a yɛrɛ ka ye bon ko alimamiw dɔn k'u bɛ sujudu laban janya ani kabaru laban u b'a fana janya ni fula bɛ bidiya a bɛɛ ciden ka sunna sɔsɔli ni ciden bɛ sali a ka jɔli sali la a ka kunbɛlɛ mina a ka sujudi a bɛɛ de ka surun ɲɔgɔn ma
abede kasuru nyogon na abede be nyogon dafe kata ka kere kereya ka kikal lada sujuru laba ko janya ube kabaru laba ko janya o yecciden ka sunna sosoli de o yebbida de lesiri tola salli kabaru bede choko kelenye aka sujuru bede choko kelenye ka suru nyogon kata de ite do janya kateme doka bo ko do ko ewa jikiru munun kan ka fo sogoma ni fajiri salisani tile ka bo ko e tawra misiri kono e ye jikiru nunu fo ka sore ba fe wakati mi ka bo misiri kono wakati mashe yala ibe kontine ka jikiru wore do we qur'ana de kala ni be se qur'ana la jikiru nyema e qur'ana kalande ajikaru ewa sabaha nu banna qur'ana ta ika qur'ana kala jikru be nyema ya qur'ana de ibe qur'ana kala bon ni ma se ka qur'ana kala jikru faso min kadiye ewa iboke kata astaghfirullah foli subhanallahi bihamdi la ilaha illallah jikru sugu min kadiye fo kata tilebe iboke bon ko ni mɔgɔ min jabɛti bɛ e la ko dɔgɔtɔrɔw ko a ka furakɛ ka bɔ i fari la a ka gɛlɛn bon i tɛ se ka su fana donc a bɛ daga e ka min wa ni bana ye cogoya fila de ni bana bɛ hadamaden na bana min jigi b'a la ko a bɛ furakɛ i bɛna kɛnɛya o bana sugu i bɛ sunkalo juru de ta hali n'a kɛra sunkalo 2-3 ye bana ni jigi b'a la ko i bɛna kɛnɛya a bɛ furakɛ i bɛna kɛnɛya i bɛna yɛrɛ sɔrɔ o bana sugu i bɛ juru de ta ni kɛnɛyara ye juru minnu ta i b'u sara bana suguya 2nan ni bana n'a kɛra bana ye jigi t'a la ko a bɛ furakɛ hadamaden dɔnni la jigi t'a la ko a bɛ furakɛ i tɛ se ka su fana o bana sugu i bɛ mure bɔ de kɛ bana sugu e bɛ mure bɔ de kɛ sunkalo la 2nan ko muso kɔnɔma ni muso kɔnɔma siranna ni sunna a bɛ tɔɔra lase n yɛrɛ ma ou bien a bɛ tɔɔra lase n den ma ou bien a bɛ tɔɔra lase ni n den bɛɛ ma i bɛ min ni sunkalo tɛmɛna i jiginna i b'a sara bon ko ni mɔgɔ min ka du ani misiri de bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ yala e ka du kɔnɔ ni e b'i ka du kɔnɔ e ɲa bɛ alimami la i tilo bɛ alimami kan na bon yala ni sali in bɛ kɛ a bɛ daga ye e k'i to i ka du kɔnɔ ka sali alimami nɔfɛ a bɛ misiri la o tɛ daga ye bon i kana misiri de kɔnɔ a tɛ daga ye ko e ɲa bɛ alimami e b'i ka du kɔnɔ alimami bɛ misiri kɔnɔ o tɛ daga ye i ma sali misiri kɔnɔ o la de e salira i ka du de kɔnɔ bon i kana misiri kɔnɔ de ka fara misiri jama kan i ka don misiri kɔnɔ ka sali alimami nɔfɛ ni salira i ka du kɔnɔ alimami nɔfɛ sali t'i ye i kelen ma sali i ma sali alimami nɔfɛ sali t'i ye mais n'a y'a sɔrɔ misiri de fara jama de tugura ɲɔgɔn na safu de tugura ɲɔgɔn na fo kana se e ma i ka du kɛnɛ kɔnɔna la i bɛ se ka jɔ safu la ka sali alimami nɔfɛ o la misiri de fara fo safu bɔra kɛnɛ ma safu ka tugu ɲɔgɔn na fo jama nana i ka du kɔnɔ e bɛ se ka jɔ safu la o yɔrɔ la ka sali alimami nɔfɛ ni jama de ser'i ma ni safuw de ser'i ma mais furancɛ bɛ ni alimami cɛ misiri la kɛnɛ bɛ ni alimami cɛ e ka jɔ i ka du kɔnɔ ka sali misiri nɔfɛ sali t'i ye fo i ka bɔ ka na misiri kɔnɔ ka faru ka misiri de la ka sali ɲɔgɔn fɛ bon ko ni tawsiri bɛ kɛ minnu bɛ sinɔgɔ i tɛ tawsiri lamɛn u ye kuranna de dɔgɔya la sinɔgɔ tɛ mɔgɔ bolo ala de bɛ sinɔgɔ nati mɔgɔ ma i sago t'a la o tɛ komi ko i ye kuranna dɔgɔya nafa de taara k'i ta dɔrɔn
sinogo min nyita tawsiri munum beke na fa munum be fo olu de taraki damna te ko me ko ye junubu soro bo ko yala ko nendo iki kodi e wa kibla makatwa oke mustahabu ye munye minye duawu ye ani qur'ana kalawu anyuma nyede akanu ne nyede ikinye si koronde makuke ni be duawu mununke ni be kala mununke ibe jikuru de ke sigilembe misiri kono kinye si koroma ki ka bato ni duawu ni jikuru ke o de kanye me har ni mo mi nyu o fokri ko do iko dolento e wa kibla mabasitika salli da wajibire ka kinye si kibla ma kinye si kibla ma we sarati e salli de la me sino bato to jikiru to qur'ana kalaw kinye si koroma kibla ma ku ke o de kanye me har ni mo mi nyu ke ka sori ko donen be kibla ma basitika uye Sheikh Abdul Musin Abari ni kan din nan sigile aka halaka la Madina dode ko kunne ya kuroshi ne na le Madina Makka kum Madina kadresu dilaw Makka kadresu dilaw ne ya awu kurosha benye silembe korodema Madina ni tara kursi be Madina misiri kono adresu dila benye silembe korondema haramu fana adresu dila a benye silembe alikaba dema ibe alikaba yoro ibe sigi kinyesi alikaba dema Madina ubi sigi nyesi kibla dema aya nyinin ka wala ko yala damana fasamanta kere lende go lawa ube mundo Abdul Musin ya yele misenu ke sana ka jabe kallo ko damana fasamanta tala ulo chogodo ya dro no kunu be dresu riba anyesi koroma kadi akome har ni mo me nya kodi nye e kodi koroma ki ka dresu di basitala damana fasamanta kere lento wala bo ko jalsatu al-istiraha ko mo do ko ni ya ke ka salli be ciya sababa wala wa sababa tola al-jalsatu al-istiraha yemunye mana salli yoro mununya wotriye arakam folo ni arakam folo sujudi fulake sani ka tarabasu ka wuli ka jo ibi sigi doni ite tarabasu ka wuli ibi sigi doni kallafiya o ko be wuli ani salli minyen naniye niye sabana salli ibe sigi doni sabana niye sujudu fulake ite wuli direct kata sanfe ibe sigi doni kallafiya o ko be wuli kata nani nanu o ba ko ninde ma ajlisatu al-istirahatu akoro ye munye ko sigi ka sigi ki lafiya ko yere lafiya li sigili yele sani siraha koro ninde bon ni zeli sani siraha min fulen ya kuma sabade bala doni ko bolo doni ko bawo do ko sunnate mutlaqa doni ko ko sunna yere de tay kana ki ka sallila kuma folo tigu ko parce que tiden ka wa wakati folo ko ci hadisa bena ka tiden ka salli to ko ko atula ko me parce que kana ke ewa kuma fulana tigun ulo ko jalsatul istirahatu ko sunna de do cogo bela sunna do ikake ka salli kono o ulo fana uya aywa hadisan nati o ciden ka seba ko ciden ka seba do seba in togo boranko a togo boranko no ko ciden ka wakati laba o tobira ka do silamiya la ciden ka wakati labande ko anana ciden ya salli cogo faye ko akwa le ya ciden ye aya ciden kolosi ko ciden ba jalsatu istirahake donc ko o la jalsatu istirah ko sunna do ikake wakati be ni nya kuma fulana tiguye kuma sabana tigu uluko jalsatu istirah ko sunnate mutlaqa min nika haju shera ma sunna do nika haju shera ma sunna do nika haju ma shama ko sunnate nunun tugu yu kadella ke munye ko parce que ciden ka wakati folo be ama jalsatu istirah ke ko ciden ka wakati labande tuma mi fali koro giriyara akuma sara ka do koroyala ko ciden ni arakam folo ka wuli direct kata sampe ka gelama atumbe sigi ka lafiya don
arakan sabana yin fana ka wuli ka tan nani na direta ka gelama a tumbe sigi kan lafiya doni ko tuma mi farikolo giriyara a donna koroyala ko da to cide nyandinke donc nunun tigi ko ni be ka fonnan ke yala ni ka haju tala sunnate mais ni mogo min korola iwe farikolo giriyara ite se ka tarabasu arakan folo kata ko ibe se ka sigi arakan sabana ite se ka tarabasu kata ko be se ka sigi sunna do e bolo bun qaymun nunun be ninde sembentia ibnu semir rahimahullah ale be ninde ka ale be ninde sembentia ka fo jelisatu siram sunnate togo bela min ni ka haju shera ma sunnado min ni ka haju masama sunnate ale be ninde ka donc nin kuma sabade bala donc min ko konni ya ke ka salle cinyana cinyato kuma la parce que doni ka ba do baka ko sunnado mutalaqai ka ke bombaji boka Sheikh Albani boka ko sunnado togo be ka ke ka sallila ni mu'min ko be cinya kuma konni ya ke ka salle cinyana sababato la me kuma girman ko ne munye ne ka haju shera mai bake ne ka haju mashama ibatoy ani kuna ubebbe naka munun ko sunna do akakewo munun ko ayi ne ka haju shera mare ikakewo ubebbe nem baka ni be alimami kofe alimami min tajjali sasu shiraha ke kanake hari na abe epolo salli la ika jele sasu shiraha ke o de be ebolo ko sunna de do me isallira alimami kofe alimami min take kanake so sira bunte mi abe kuma ko be benem boka e kanake parce que niya ke ne alimami be nyogon soso ciden fana ke ciden ko alimami kerawi akalla dege ani alimami kana nyogon soso alimami wulila e sigilendo nyogon soso be ne ye ina alimami chen yorola wala ni ibe alimami kofe atake ikanake ewa uko fana ni ebe alimami kofe alimami min bolo jelisa so israhi ye sunna de me e alimami kofe mo bolo sunnate ni alimami ya ka ke anofe alimami tugu nyogo yakoso ni e bolo jelisa israhi sunna ye alimami kofe mo me alimami take kanake alimami fana bolo jelisa so israhi sunna de me e alimami kofe mo bolo sunnate ake alimami nofe alimami tugu nyogo yakoso donc mo kan nonu famu dina la parce que nin dina silamo dama ka tuka nyogon soso ko do la khilafu sar nyogon soso silamo dama ni nyogon je misiri kelen kono nyogon soso yen ni fo nyogon fonko nyogon ye ko jugu bade dina la wodi yato dina mogo famule munyen ni be kono si dina la bon ko ewa hadisa min nana ko sungalo kono arjanna bondaw be dayele jahannaba bondaw be datugo ko obayira ni silama min saray be tar arjanna ko to chogola la nyine munye ni arjanna be dayele mana hera baga kachaya arjanna nyini baga kachaya u fora de pour arjanna nyini baga kachaya arjanna bonda dayele no nin tora ka arjanna nyini ni wakati la o be ke sababu be do arjanna kono jahannaba bonda uda tugulendo ona kuraji dima fumo fenya ala sosone ala kutay ibo toy la nyini yen nununde sino ni e sara e ka qiyama majjo mo tedo arjanna kono fo jiande ka wuli ni jiande ka wuli qiyama jora fese le kera de munum be do arjanna wulu be do arjanna munum be tasuma kono be tasuma kono bon nin kuma sugul la nyini te ko ni sara doro ko arjanna dale no ibeto mo ka fam nyode fon ko takallufu be mo bolo ko jugo ciden na kase ba ciden yin ni hadisa fo ce ba unyana sai ba kalimar da ka ciden yin ka nin yin ka sugula an ka kuma kacca an kan yin ka kacca barate ode an taye salafu taw ka kuma ka dogo ka pratique ka barake ode tun kacca ulu bolo kuma ka dogo bolo mais si san ka kuma de kacca barate kuma fana ni ba yin ka ni ma barake na e yire ye do fra ika donika ko ni ya yin ka ya perpere latike soro ka delila soro ima barake na yehuja jo yire ka kuma te bolo lagara yi yire ka doni chaya mais ni min yin ka ya famu ye barake na alhamdulillah mais kuma na ba yin ka na te barake na aya yire ka doni chaya subhanakallahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk ni yin ka do follow min kera